كهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبيه من أخشى ملتقم مولاي صلي وسلم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل أنا مدينة العلم وعلي بابها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنو كعلى بركة مسامي نيافو أنياكا كما كان سنومون كونو كفو ناوتا دون آيا أدون بغو نينيغا كسالي كيدون لا سون هيرماكا أنا سمغو بلا جيلين ألمي نيافو أنيه أكا كما كان سنومون كونو كفو ندي دوني دوغوية وعليه أبونداي وحكمو كونو أمبا ولا دنيا كفو بنيه أنيه دونيمانا مدار شريف لا كونانا مولودو دوغوكون كونو كنبا من بسكي نينيغالي أني جابي كونانا إمام علي كدوني بوندا مينايو توين ala sona mama min kelo no ka chienta bi ka jie bela jelen la famiyani oye islameya akechugoya nyuma afochugoya nyuma odi a Seydi Sharif Usman Madan Haidrai ni kene sanuma min flaniye sango san nyiningali chama ne bena ala dine nyiningaliu hadama dinya nyiningalu katase ona nyogonauma ala sona manyina nyiningali munu kumbe bulokoro o bela jelen farale nyogon kwa nyiningali muga ani wolon vlade kundo ala kira modin sanuma Imam Ali Kienta ba a Seydi Sharif Usman Madan Haidra nina question et réponse a keneka min bela jelen kera Mazar Sharif la ka be septembre kalo atle wolon vlama samba fla ani muga ani duru kenen ka ngali fo bagay ankramgo Isa Kante a baraw kera chugumuna anga jeka nyimada u fe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kambe sababama nina Mawludu 2025 ansira ka ngali hakemi soro mugo bulu wobana ngali muga ani woroma ay kreso taballa ya dafa muga ani worola nina kolo ko yalima ba anu furmuso jumene kawusa jumene ka hakeka bukatme jori kan sabko ni ngali كم يا علي بلالا فو رزق كلارا فسينا كسبة ولا كو نجت كيرو فانداي كو إيكا جابي دي جبرا جلنا كسيكا أفهمي تقول منا إنك الفلو دو لا 2025 كو يو جابي لي أمتا من غالي فلانا أمبلا مسرو كو ale ka furu saranga furu sa inda bora ale yare da koro ale murtira chema o kele brana ka no ale chela ka koro ne kuya nyine ale somo fe wori sara ale ngoro ko ka beseke ale fasora mogo ma fokata se hali te songo me ayo obo ukateli ko uyo bekale kele ko wori ale somo fe wa uyo kelankaw fɛ wo sɛgɛn ale somɔgɔw ma ale de siran no sisan yalima ale somɔgɔw bi kungo sɔrɔ na sabu ka da kan k'ale y'a mɛn e ka kuma la ni furu sara bɛɛ n'a dabɔra muso la furu nafolo tilancɛ o de bi sara o la ko ale kɔni kamana bɛn bɛ nin yɔrɔ in de la. Isa i ka nin ɲininkali e bɛ k'a ɲagami tuguni o ale somɔgɔw bi kungo sɔrɔ cogo di ale somɔgɔw de ma wari segin wa min ye wari segin ale tila k'a somɔgɔw ka kungo ɲininkali kɛ cogo di tugun. Abi buranakaw de ka kungo ɲininkali kɛ wa abi a somɔgɔw de ka kungo ɲininkali kɛ. Parce que somɔgɔw de wari in bɛɛ minɛ or ale ka faamu na u man ka bɛɛ minɛ u tun kan ka tilancɛ de minɛ mais u y'a bɛɛ minɛ. A bɛ fɛ ka min fɔ muso dɔ don a furula cɛ ma cɛ ye furu nafolo bɛɛ sara an ka laadaw la denmisɛnninw bɛ tewuli min kɛ furu kɔnɔ dɔw bɛ o te sɔngɔ di cɛ ye furu nafolo sara ka te sɔngɔ di ka fɛn bɛɛ kɛ ka muso furu muso banna cɛ la kɔfɛ ka taa faso la cɛ somɔgɔw fana ko muso somɔgɔw ma a y'an ka wari segin u y'u ka wari bɛɛ segin ko hali te sɔngɔ min dira u y'o bɛɛ segin
ale bɛ tila ka ɲininkali kɛ kun ko est-ce que muso somɔgɔw tɛ kungo sɔrɔ o la muso somɔgɔw ye kungo jumɛn sɔrɔ olu de m'a segin wa i bɛ ɲininkali de kɛ sa yala cɛkɔrɔ somɔgɔw tɛna kungo sɔrɔ o la wa parce que olu y'a bɛɛ minɛ furu dun kɛra u gɛrɛla ɲɔgɔn na u ye waati kɛ ɲɔgɔn bolo mais muso banna cɛ la u tɛ kungo sɔrɔ sariya la hali n'i ye san 100 k'i cɛ kunna n'i yɛrɛ de ko n bɛ taa i b'a ka wari d'a ma ka taa n'i ko ko a gɛrɛla ɲɔgɔn na a ma k'i kɔ o a ma k'i kɔ dɛ mais cɛ sa e ye muso furu exemple la u ko npogotigi don i ye wari sara ko npogotigi don walima npogotigi ko yɛrɛ tɛ i ye muso ɲɛda ye kɛnɛma a n'a jɔcogo o diyar'i ye i y'a ɲini k'a furu a furulen kɔ i ma a donnen kɔ i ka so n'a ye finiw bɔ a la a bɛ hakɛ to i y'a ye ja a senw bɛ cogo dɔ la min ti bɛn e ma i ye lahalaya dɔ y'a la min ti bɛn e ma e kun y'a dulɔki ma de mais e y'a furu ka na a dulɔki dan i y'a ye cogoya la nin ma bɛn ne ma ne tɛ se ka nin muso nasɔn furu mais e dun sera a ma kaban sariya ko ni e de b'a bila o bila cogo in na dɔrɔmɛ 1 ti segin i ma o y'o bila cogo ye parce que i sera a ma amma muso furuli fɛ ko npogotigi don i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ i gɛrɛla la i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ sariya ko i k'a jɔ o yɔrɔ la yen ka wuli i ka nafolo bɛ segin i ma mais n'i damu ta ka sɔrɔ k'a fɔ npogotigi tɛ i ka nafolo tilancɛ de bɛ segin i ma tilancɛ dɔ in ye dɔ in sara ye n'a sɔrɔla a faamuna ni jalaki bɛ muso somɔgɔw fa fɛ i n'a fɔ u ye npogotigi furu i ma i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ i tɛ se k'o dɔn n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na a gɛrɛla ɲɔgɔn na e y'a dɔn a nin tɛ npogotigi ye sariya k'o wuli ten ka n'a tɔ kɛ dɛ n'i m'a dabila dugu jɛlen ko npogotigi tɛ n t'a fɛ i ye gɛrɛna min kɛ i ka nafolo tilancɛ bi k'o ye tilancɛ bi segin i ma mais ni muso de banna cɛ la ne tɛ n cɛ fɛ sariya la a ye fɛn o fɛn di a b'a segin o dalilu ye jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ bɛ yen cɛkɔrɔba in bɛ a ye muso dɔ ye a ko kira ma kisi nɛɛma b'a ma ko ale bɛ nin muso in fɛ kira ko baasi tɛ kira ye muso wele kisi nɛɛma b'a ma ko nin cɛ in ko a b'i fɛ dɛ muso ko ni kira ko a b'ale di maa o maa ma ale b'o fɛ kira ko cɛ ma i bɛ mun d'a ma furu nafolo ye mun a ko fɛn kɔni tɛ n bolo nka n ka nakɔforo bɛ yen n ka nakɔforo n y'o d'a ma o dira muso ma muso ko a b'o fɛ o dira muso ma u donna cɛ kɔni y'a kɛ sufɛ n'a ye seliji ta ka seli daminɛ an karamɔgɔ fɔ fajiri a bi sun ni dugu jɛra a bi sun muso y'a ye nin ko in dɔ b'a jɛ dɛ muso fana taara kira yɔrɔ la waati mɛnnen muso ma ɲɛsi sɔrɔ muso taara kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko ye n di cɛ in ma n yɛrɛ sɔnna na nka tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ bɔ han kira ko a ko a bɛ seli kojugu bi si ka seli wa a bi sun mɔgɔ ɲuman don dɛ kabini furula ma kojuguya la mais ne bɛ fɛ ka bɔ a kunna a kira ko sallallahu alaihi wasallam ko nin tɛ baasi ye o
n'a bɛ ten n'i bɛ fɛ ka bɔ a kunna sariya b'i bolo i ka bɔ a kunna mais a ye min d'i ma i b'o se k'a ma dɛ a y'a ka nɔgɔ foro min d'i ma i b'o se k'a ma muso ko a k'o ta muso y'a ka furu wuli mais nɔgɔ foro segira cɛ ma k'a sɔrɔ a donna ka waati k'a bolo furu la n'i ko i bɛ bɔ i bɛ n da di ka taa dɛ sariya la foyi t'o la an karamɔgɔ. A faamuna ɲininkali sabanan ko olu fɛ yen nɔ si tɔmɔ waati forotigiw bɛ taa u ka minɛnw sigi sisunw kɔrɔ o kɔrɔ ye mɔgɔ kana se o sisun in den ma nka u t'a la fɛ u ka minɛn ma sigi sisun minnu kɔrɔ tuguni o bɛ laban ka taa olu sidenw tɔmɔ ko olu de ye ansaru de ye est ce que ansaru ka baara kan ka dɔn i ka minɛn sigi. nabi ni faamu na nin y'anw polisi kɔnɔ mɔgɔw ka ko ye a ka foro sisun walima a ka ŋaɲa sisun muso dɔw b'a kɛ ka taa minɛn sigi u ka sisun kɔrɔ o kɔrɔ ye ko si tɔmɔnaw kana so o ma o ye laada ye n'i ye minɛn sɔrɔ sisun kɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ko a tigi sɔn dɛ i k'a tɔmɔ ko mais u b'i minɛn sigi u yɛrɛ halala sisun kɔrɔ ka tila ka taa wali si tɔmɔ k'o taara o bi cogo di ko ansaruw don an karamɔgɔ n'i ye minɛn sigi i ta kɔrɔ kɔrɔ ye maa t'o tɔmɔ n'i ko i bɛ taa min ta tɔmɔ n'o ko a tɛ ne ma baasi ye ni o tigi jɛnbɛ n'a ta tɔmɔni ye i b'o fana tɔmɔ ka na fari i ta ka kɛ n'o jɛnbɛ n'o tɔmɔni ye e ma jɛn n'i ta ye i bɛ taa min ta tɔmɔ n'o jɛnbɛ n'a ye a bɛ fɔ o ma ko forobako ni min ye min gɔ sisun kɔrɔ o t'o ye sa baasi t'o la a bɛ taa ta yɔrɔ min na n'o tigi jɛnbɛ n'a ye voilà. Ajara an ka taa ɲininkali duurunan an bɛ pan o kunna o jaabi nana siɲɛ caman wɔɔrɔnan an bɛ taa o nɔfɛ ko olu ye dugukolo san u balimakɛ dɔ de fɛ u ye dugukolo san terrain san u balimakɛ dɔ de fɛ f'u ye soden 2 jɔ a kɔnɔ soden 2 jɔlen a kɔnɔ ka ban u ye dugukolo papier ɲini balimakɛ in fɛ u tora n b'a di la fo balimakɛ in nana fatu a fatutɔ a y'a denw wasi ko ninnu ka dugukolo papier a kana d'u ma dɛ ne y'a feere u ma da min na o ka dɔgɔ fo ka dɔn ko yalima i bɛ mun fɔ o balima tɔgɔ in sisan. isa mɔgɔ kɔni t'i ni ɲininkali kɛ i balima ye dugukolo feere i ma a ye a san fɛ ka so jɔ ayiwa a ko a ka du papier di a ma sɔn a ma sɔn mun n'a ma sɔn ni su ma ye k'a ɲininka o la a jaabi ma nɔgɔn dɛ. k'a ko k'ale u feere u ma hakɛ min na k'o ka dɔgɔ ko fo ka dɔ fara a kan a toro de la fo k'a fatu a fatutɔ a ye. a ma sɔn ka papier d'u ma ko ka dɔ fara wari kan. ni o kɛra a yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna n y'a feere a ma 1,000,000 nka nimisara a ye dɔ fara a kan a b'o balimaya fɔ de sa kɛ n'o tɛ sariya kɔni na i ye fɛn feere mɔgɔ ma da min na i yɛrɛ jɛnna ni da min ye k'a feere a bɛ ban o yɔrɔ la ni sanikɛla ni feerekɛla bɛnna min kan o de ye feere ye mais feere kɔfɛ ka na kuma wɛrɛ fɔ sariya t'o minɛ sariya t'o minɛ an ka taa. ɲininkali 7 ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya seli ninnu na ko a bɛ daga ansaru ka bɔ ka fara fasodenw kan wa ko dɔw ko o ye politiki ye dɔw ko politiki tɛ k'u yɛrɛ dama ɲɔgɔn sama la u ka yɔrɔ la. yɛlɛma hɔrɔnya i n'a fɔ 22 septembre n'a ɲɔgɔnnaw a ka bɔ ka fara indépendance indépendance ko aw ansaru ka bɔ ka fara jamanadenw kan ko dɔw ko o ma daga sabula ko politiki don. ouais bon a ma daga ni ansaru tɛ jamana min den ye a man kan ka bɔ ka fara o yɛrɛ ta mɔgɔw kan. n'i tɛ jamanaden ye e man kan ka bɔ mais n'a sɔrɔla bɔli indépendance fêtiw la ni fɛn de b'a la sariya tɛ sɔn min ma n'i y'a to yen ko anw ka diinɛ tɛ sɔn nin yɔrɔ in kɛli ma a ko kɔnɔ o t'i jalaki ye. mais fɛn d'indépendance dɔrɔn ka bɔ o la k'i ka fasodenya yira i faso bɔra bolo la k'o yira ni mɔgɔ min k'o ti bɛn o ye kabako ye dɛ a bɛ sɔrɔ i ti bɔ o faso kɔnɔ sa tɛmɛ n'a ye. Ajara
ɲininkali seekinan limamu dɔ ka ɲininkali de don ko ni meri ye furu sa nka meri ni furu sara meri ka furu kɛlen kɔ n'o sara tribunal la mais silamɛya ka furu siri o b'a a nɔ la ye yalima ni cɛ wɛrɛ bɔra o muso tɔgɔ nɔfɛ samaw ka furu salen ke alimami tɔgɔ in bɛ se ka furu kura in siri wa k'a sɔrɔ meri y'a sa n'o ye famaw ye nka silamɛya ta yen o bɛ yen mɔgɔ cɛkura min bɔra a nɔfɛ sisan a bɛ daga e ka o furu siri wa silamɛya la. hali ni meri ma sa ni cɛ n'a muso furu sar'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔri ti ɲininka meri ti ɲininka furu bannen don meri tɛ furukɛla ye o meri ye furu seere de ye ko ni dɔ ye dɔ tɔɲɔ faamaw bi mɔgɔ tɔɲɔlen dɛmɛ meri y'o de ye meri ti furu siri o meri furu siri kɔrɔ ye a ye kan seere ye faamaw ni muso bolila ni n taara a nɔfɛ n'a ko a tɛna a k'a dɔn n ma bɛn a kan n ka papiye filɛ ni n cɛ ye n gɛn ko n ka bɔ a ka so a ka ɲininka furu papiye b'a bolo a ka n don so kɔnɔ meri ye nin dɔrɔn de ye meri jɔyɔrɔ tɛ furu sa ni furu ɲɛna ala ka sira kan ala ka sira kan cɛ n'a muso b'u ka furu sa mɔri ti wele meri da t'a la a fɔra i ye sisan kira ka sahaba n'a muso ye furu sa meri y'o sa wa o sara misiriden y'a sa wa kira y'a sa wa u bɛɛ n'a kan an b'a sa u y'a sa ne ni muso bɛnna furu sa la o ye furu salen de ye o ɔnkɛ meri ko ni mɔri ko tɛ furu sa la mɔri furu siri tɛ yen ni cɛ n'a muso fara la cɛ ko a taa muso fɛ mɔri furu siri tɛ yen muso ko a taa cɛ fɛ mɔri furu siri tɛ yen voilà a b'a dɔn. Adra ala k'i sa ɲininkali kɔnɔntɔnnan nin ye cɛ dɔ de ye ko yalima n'i yɛrɛ di mɔgɔ ma a yɛrɛ y'i minɛ yalima e bɔnnaw i ye denw sɔrɔ denw fana bi don o yɛrɛ di hukumu kɔnɔ wa fa ka yɛrɛ di e ma ɲi hukumu kɔnɔ ma walima a ti don o kɔnɔ i yɛrɛ di mɔgɔ ma i n'a fɔ cogo di ayiwa par exemple i taara i yɛrɛ di mɔgɔ ma sisan karamɔgɔ walima mɔgɔ wɛrɛ n'i yɛrɛ bɛɛ d'i ma n'i ta ye i mana don da o da fɛ o ye kungo de ye kɛ min y'a yɛrɛ di o de yɛrɛ dira kɛ mais a denw non bɛ denw tɛ se ka don hukumu kɔnɔ denw tɛ se ka don fa ka yɛrɛ di hukumu kɔnɔ fa y'a yɛrɛ di n'a ka ŋaniya de ye ala b'a sara n'o ye ŋaniya ɲuman ye ni ŋaniya ɲuman fana tɛ ala b'a sara n'o ye mais a wajibiyalen tɛ fa ka yɛrɛ di denw ka y'o la non fɔ ni min ko n fa bɛ sira ɲuman kan n b'a barika ɲini n yɛrɛ bɛ tugu nin sira in kan tari n na barika sɔrɔ n fa kama o ka ɲi mais n'i y'a dɔn sira in man ɲi a wajibiyalen tɛ i ka tugu i fa kɔ ala sago sago ala k'i sara ɲininkali kana ko ni muso fatura silamɛmuso don ala y'a kɛ a donna arijɛnɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ don nka a cɛ o taara jahanama kɔnɔ yalima ko o silamɛmuso in ka cɛ ko bɛ kɛ cogo di lahara cɛ y'ale cɛ kelen ye cɛ tɔw tɛ yan ɲininkali jumɛn bɛ na ayiwa ni muso dɔ ka ɲininkali ye olu fila de bɛ o cɛ kun nka bɛnkan ye su fila ye sisan dɔ ka su kelen kɛra yanni ka filanan se cɛ voyagera ko yalima na su fila bɛnkan o de ye mais cɛ ye nin ka su kelen kɛ filanan o y'a sɔrɔ cɛ voyagera ni cɛ seginna a bɛ taa nin ka su kelen de dafa wa walima a bɛ segin ale sinamuso dɔ in ni dɔ bɛ min jɛ kɔni ne hakili i bɛ fɔlɔ k'o de dafa yanni ka dɔ wɛrɛ kɛ ɲininkali yɛrɛ bɛ nin na wa i ye su fila don ni su kelen kɛra nin fɛ yen voyagera a tɔ tɛ kelen ye wa o dafabali n'i nana i t'o dafa n'i bɛ taa yɔrɔ min na i ka taa ye ayiwa ayidara ɲininkali kan ani filanan ni an balimamuso dɔ ye ko ale cɛ bɛ aventure la n'o ye jamana kɔfɛla ye ani muso dɔ de bɛ ɲɔgɔn kan ye muso dɔ taara u sɔrɔ yen min bɛ mali la yan o de taara u sɔrɔ yen sisan malilamuso c'est à dire muso fila de b'a kun ani kelen bɛ tunga la kelen bɛ mali la yan n y'a faamu o min bɛ to ka kɛ yen tuma ni tuma dɔ o taalen ani muso min bɛ ɲɔgɔn kan yen tunga la o de ko karisa ne jɛnna n ka su kɔ komi ne n'a bɛ ɲɔgɔn kan yan san kalo 12 karisa min nana waati kɛ la n ye n ka su fara o ta kan ko cɛ de ko pɛtu
yalima ko jɔnni jalaki don ale ni cɛ la. Muso jalaki don kɛ muso jalaki don parce que a ye ŋaniya ɲuman min siri fɛn dɔ ye cogo ka ɲi nka a kɔfɛla man ɲi i muso e bɛ jamana wɛrɛ la i sigilen don i ni muso dɔ bɛ yen bada muso wɛrɛ min bɛ jamana wɛrɛ la n'o y'i muso ye o nana bɔ ye i ni min bɛ ɲɔgɔn kan o ko ne bɛ sira di ni nin ma o k'a ka séjour kɛ ne kɔni ne ti si ma i janto nin na yan'o ka taa bon kɛnɛ kan muso ye kuma ɲumanba de fɔ mais mun man ɲi sisan cɛ min n'an bɛ bɔ a ye o b'a bɔ wa n'o t'a bɔ dun mana nin ka ɲumanya bɛ segin kɔfɛ cɛ mana f'i ye ko an kana kɛ ten n'i ma sɔn o ma i ta tɛ tiɲɛ mais ni i ye ŋaniya fɔlɔ min siri ala b'i sara o la parce que o ye ɲumanya ye mais ni cɛ kɔni ko o ti ɲɛ an k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ma sɔn o ma i ye jurumuso i ta tɛ tiɲɛ voilà. ala k'i sara ɲininkali 13 an balimamuso dɔ bɛ yen ko yalima a bɛ daga wa muso ka fura ta k'a yɛrɛ bonya ko muso belebeleba ka di maa caman ye yalima o fura nasɔn tali o tɔgɔ kelen don denbajala n'a b'i kunna k'u bɛ t'i maquiller salon na a dɔw bɛ yen nɔ vraiment a b'i ɲɛdaw yɛlɛma tutu la yalima ko bɛ daga silamɛya la walima tɛ daga ka fura ta k'i bonya ani denbajala dili ma ka taa i yɛrɛ maquiller k'i ɲɛdaw cɛɲɛ. ayiwa ala kɔni ko a y'an da cogo min na an k'an to ten o de ka ɲi n'ala y'i da cogo min na n'i ko i b'i bɔ ten n'ala ma far'i kan i ka hɛrɛ t'a kɔfɛ o la ka fura ta k'i yɛrɛ bonya parce que belebeleba ka di cɛ ye n'o ka di cɛ ye jalen mun n'a ye ta a kun t'a ɲɛma da ka belebele ɲini belebele ka ca koyi bɛɛ n'i ka ɲinita de don cɛ bɛɛ n'a ka fɛ don dɔw bɛ belebele fɛ fitinini jalamani ka di dɔw ye ala ye cɛw kɛ ten belebele ka di dɔw ye jalani ka di dɔw a fila bɛɛ ka di dɔw ye e y'a faamu wa o kumana kana taa fura ta ko i b'i yɛrɛ bonya ko cɛw bɛɛ belebele fɛ cɛw b'a fila bɛɛ fɛ i to ten ala sago i sago ni a ka furuko sera k'i sɛbɛ kɔrɔ pari o ka ɲi ka maquillage ko in o man ɲi ni maa min y'o to ye o de ka ɲi nka k'i pari kɔni an ka laadala parili la fo mɔgɔw k'a fɔ k'a parila foyi t'o la banu ala k'i sara nka ɲɛda yɛlɛmɛ k'i bɔ ala ka dali in na bon ni maa min jɛn o k'o de ka ɲi ala sago sago. ɲininkali 14 an balimamuso dɔ ko juru karila ale kana ale y'a ɲini cɛ fɛ a ka juru in sira ka bɔ ale muso tɔgɔ in kana ko cɛ ma sɔn ale dun b'a dɔn se b'a ye yalima a bɛ dagalen ale k'i den ka a kana juru in sara cɛ ka nafolo la wa. bon sariya t'i jɛn n'a ye sariya ye min daga muso ni cɛ cɛ sonyɛni sira kan ni juruli t'o la cɛ min tɛgɛ ma ka gɛlɛn a bɛ dumuni min di a tɛ denbaya fa sariya jɛnna n'a ye muso k'a sonya denbaya ka fa a bɛ nasɔngɔ min di a na tɛ se ka dun mais se b'a ye muso yɛrɛ y'a dɔn a ni ala cɛ se b'a ye ka dɔ sonya ka fara nasɔngɔ kan dudenw ka duman dun jurumu t'o la nka ka t'i k'a fɔ juru la kɛnɛ ma ko i b'i cɛ ka wari sonya k'o sara o ye haramu ye dɛ fɔ ni du kɔnɔ juru don fɔ ni so kɔnɔ juru don den dɔ man kɛnɛ cɛ tigɛ ma ka gɔlɛ i yɛrɛ ma se k'a furakɛ i taara juru ta ka a furakɛ den kɛnɛyara wari kan ka segin a tigi ma o n'a ɲɔgɔnnaw ni cɛ ma sɔn k'o sara k'a sonya k'o sara o dagalen don o n'a ɲɔgɔnnaw o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛmaw famille kɔnɔ wa o bɛ bɛn mais i yɛrɛ ka negela ko ani fɔ n ka n pari fɔ n ka fauteuil bila n ka so o juru karilen i kaana sariya la n'i ye cɛ suɲɛ o la i b'o sara lahara dɛ voilà
ala kesra ka tere sirla mɔgɔw fɔ ko a bɛ traité ka nin waati in na question réponse ɲininkali kan ani duurunan ni an balimakɛ dɔ k'ale tayɛri de ye kiliyanw bɛ to ka finiw bila ale fɛ yen fa bɛ taa caya kiliyan dɔw b'a la u bɛ tunun ale la pewu dɔw bɛ ɲinɛ u taw kɔ fo fini nana ka na stocké ale fɛ yen ale de ye ansaru de ye ale bɛ ɲininkali de kɛ sisan yalima a ka fini ninnu kɛ cogo di a t'a dɔw ta fan dɔn yɛrɛ. Bon, sariya la i ye tayɛri ye kiliyanw bɛna kiliyan ka ca i bɛ dɔw ka fini kala u t'i ye bilen n'u ma ye bilen ɲinini si ma se k'u sɔrɔ sariya b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔla i bɛ se ka kaara kɔ i k'a saraka ten mɛ ni gɛlɛya bɛ e yɛrɛ la min b'i mago s'a ma a tigi yebali sariya la i bɛ se k'a k'i mago ye nka n'a yera i b'a sara. ala k'i sara ɲininkali kan ani wɔɔrɔnan k'u fɛ yen nɔ ko u bɛ ka ɲɔgɔn sama la kosɛbɛ kaba pɛrɛn ye bagan minnu faga yanni u ni ka bɔ ko mɔgɔw bɛ girin u kan ko u sogow dun ko dɔw ko haram don dɔw ko a bɛ daga dɔw ko a tɛ daga kaba pɛrɛn kɛra sababu ye ka bagan minnu faga a sogo dunni. Bon o n'a ɲɔgɔnnaw an tilala an tɛmɛn'o kan figutigiw y'o caman fɔ so binna bagan kan ka kɔ kari a bɛna sa baganw ye ɲɔgɔn tun ka kelen k'a kari o bɛna sa yan'a ka sa o kantigɛliw sariyatigi caman bɛ yen o ko k'a ti bɛn ko jufa don mana o ni kaba pɛrɛn ye min sɔrɔ nin bɛɛ kiiti kelen sira fɛ mɛ wulibali ye min ye bɛn kɛra min ka k'a ti bɛn mɛ ka sɔrɔ a ma sa kɔni ne yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ k'a kantigɛ a sabali ne b'a dun. bari ala k'i sara ɲininkali kan ani wolonfilanan ko yali fumusu bɛ bɔ ganimɛ kelen pe de la n'o ye kɛlɛ ganimɛ walima an ka bolobaara kɛ fɛnw tɔnɔ walima sɛnɛfɛnw a bɛ bɔ u bɛɛ de la wa kumusu. u bɛ kumusu karamɔgɔw ɲininka o la ne tɛ kumusu karamɔgɔ ye. ala k'i sara ɲininkali mugannan u ye cɛ dɔ ka ɲininkali k'olu fɛ yen nɔ kaburu dɔ bɛ yen muso kaburu don mɛ muso in tun tɛ silamɛ ye mɛ bɛɛ bɛnna kan ko maa ɲuman tun don a bɛ hinɛ ko hali a ka sɛdenw sɛgɛ tɛ sɔn k'a ta o muso tɔgɔ in kaburu de b'u fɛ ka dugu la yen u bɛ to ka taa dugawu ka a kaburu la u bɛ ɲumanyaw kɛ ko mankanba wulila u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko sɔnni don dɔw ko sɔnni tɛ ko yalima i bɛ mun fɔ olu ye nin yɔrɔ in na ko silamɛ kɔni tun tɛ mɛ maa ɲuman tun don parce que a bɛ hinɛ ko hali sɛgɛ tɛ sɔn k'a ka sɛden ta a fatura o de kan. Bon ne bɛ se ka min fɔ o la silamɛ kan k'i sen bɔ o la silamɛ kan k'i sen bɔ o la parce que a bɛ kira ka kumaw na sallallahu alaihi wa sallam kafiriya kɔfɛ ɲumanya foyi tɛ yen kafiriya kɔfɛ maa min ma da ala la ɲumanya foyi tɛ yen bilen o ka kɛta la o kɔrɔ ye ala bolo mɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ hɛrɛ la diɲɛ na yan yan'a ka sa ala yɛrɛ b'a sara ɲuman tɛ pɛridi dɛ Seydina Isa ka kuma don a ko an ka baara kɛ baara min dɔ ti bɔ ka di maa ma lahara don i ni ɲuman o ɲuman mana se i ye minnu kɔrɔfɔ i ye nkalon da min na hasidiya i ka ɲuman de bɛ bɔ ka d'a tigi ma mɛ nabila Isa ko mɔgɔw k'u jija baara la min tɛ tila i ni mɔgɔ cɛ k'o ye ɲumanya ye jigitigiw lahara ala ti foyi b'o la ka kɛ ka maa ka fɛn sara mɛ n'i tɛ silamɛ ye ala b'a sara i ye diɲɛ na yan ala ti ɲuman pɛridi mɛ a fɔra kafiri ka ɲuman ye fu ye fu kɔrɔ de ye n'i ma lahara sɔrɔ dɔrɔn i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na a bɛɛ ye fu ye parce que ko ninnu bɛ ban de a bɛ k'i n'a fɔ a ma na naam. ala k'i sara ɲininkali mugan ani kelenna ni an balimamuso dɔ ko ni ale banana bɛɛ ko a cɛ tɛ sɔn k'ale furakɛ o ma k'a la fɛ n'ale y'a den min ci tun ka taa fura san ko ti bɛɛ cɛ ma i bɛ mun fɔ ale cɛ tɔgɔ ye a n'a ɲɔgɔnnaw n'ale banana cɛ sɔn k'a furakɛ wa n'ale y'a den ci ka taa fura san n'a sɔnna o la bɛɛ a b'o kuma cɛya tuguni ale da la. ayiwa
Ni mangane kɔni muso mangane I cɛ ma sɔn k'i furakɛ I den y'i furakɛ ka tila k'o kuma caya I nɔfɛ a cɛ ka kan ka ɲininka ka dalilu la ni min yɛrɛ b'a bolo a k'o fɔ parce que sariya jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen n b'o fɔ ye siɲɛ caman figutigiw ka kuma caman bɛ yen a bɛɛ ti bila mais fɛn o fɛn ti hadisa wulibali ni kuranɛ ye a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ko k'u ka kuma lajɛ ko ni min ni Ala ta ma bɛn ko k'a kɛ ka dɛnɛ gosi mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma diɲɛ na diinɛ na ko I y'i seko k'a la I b'i fo a dɔw fili b'a dɔw la fili b'a dɔw la faamubaliya b'a dɔw la o figu kɔnɔna na a bɛ yen k'a fɔ muso n'a sara a ka kasange ti wajibiya cɛ kan a yɛrɛ de b'a ka kasange sara ko mais ni se tɛ muso ye dɔrɔmɛ t'a bolo k'a ka kasange san ko cɛ bɛ se ka ɲɛ a ma ko wa n'a banana fana a furakɛli tɛ cɛ ma diyagoya ye wa ni bana janyana ko bana furakɛ duman tɛ ko sariya bɛ yen u ka muso segin a somɔgɔw ma nin bɛɛ b'an ka kitabu kɔnɔ wulibali yɛrɛ don mais an b'a dɔn fili yɔrɔ dɔw b'a la mɔgɔ de y'a fɔ kuranɛ aya tɛ ayi figutigiw ka kuma don dɔw ye tiɲɛ ye fili bi dɔw la I n'a fɔ an ka karamɔgɔ dɔw b'u nɔrɔ ko hali k'i to seli la ko n'i y'i bolo don mɔgɔ kunna ka nafolo suɲɛ ko I ka seli ka ɲi wa a b'an ka figiw kitabu kɔnɔ mais u ma se k'a faamu nin yɔrɔ in na figutigi bɛ fɛ ka min fɔ quoi c'est-à-dire n y'a kalan n y'a faamu san 100 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka urukunu de fɔ seli tiɲɛfɛnw ani seli ɲɛfɛn seli ɲɛfɛn tɛ dɔwɛrɛ ka ŋaniya siri ka Alahu akibaru fɔ ka kuranɛ kalan ka kunbere minɛ ka wuli k'i te turu komi a fɔra cogo min na o kɔnɔna na ko I mana fɛn o fɛn k'o kɔnɔ tant que I ye kɛlen dafa ko seli dafara mais a ma fɔ a minɛna dɛ a ma fɔ a minɛna bon a bɛ fɛ ka I n'a fɔ sisan n b'a exemple wɛrɛ d'i ma I n'a fɔ sisan polisikɛ n'an ye polisi ye sisan an hakili bɛ sigi an b'a fɔ a b'an kɔlɔsi a bɛ tiɲɛnikɛlaw minɛ mais ni polisi yɛrɛ bolo taara ye wali dufa kɔnɔ a bɛ ka wali nafolo suɲɛ mais hali bi a tɔgɔ ye di a tɔgɔ ye polisi mais est-ce que polisi dɔ bilen mais a tɔgɔ ye polisi dɛ hali bi a tɔgɔ ye polisi k'a bolo to wali dufa kɔnɔ a tɔgɔ ye polisi o tuma na ko ka suɲɛni kɛ seli la ko seli bi min ɲini n'o dafara ko seli kɛra mais figutigi ti fɛ ka suɲɛni fɔ ko I ka suɲɛni kɛ ale b'a dɔn ni ŋaniya yɛlɛmɛna dɔrɔn seli ma tiɲɛ dɛ seli b'i danga k'i danga Alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam selila caman bɛ yen k'u ka seli ti tɛmɛ u kun dama kan u bɛ tila dɔrɔn mɛlɛkɛw b'a mɔndɔ k'a fari u ɲɛda la k'u danga ka taa anw ka kumana cayara kojugu bɛɛ ko n ka dɔ fɔ diinɛ in na hali n'i ye nin fɔ kafiri y'a jati tigɛ o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ anw ye silamɛya faamu cogo min na Ala ko an ka hinɛ wali mɔgɔ la kɛnɛ ma mais kira yɛrɛ y'a fɔ an ye I ka saraka fɔlɔ y'i ka du kɔnɔna de cɛ min bana k'a muso furakɛ est-ce que a ye cɛ ni musoya yɛrɛ si dɔn a y'a faamu wa muso man kɛnɛ cɛ k'an ka muso furakɛ furakɛli dama tɛ hali n'a bɛ taa luwanze la k'a ka du feere a ka kɛnɛya hinɛ wajibiyara an ka wali mɔgɔw la mais I yɛrɛ ka sokɔnɔ mɔgɔ la ilaha illallah I ni min ɲɛ bɛ ɲɔgɔn langolo la o ka bana ka dɛsɛ k'o furakɛ ka tila k'i jɔ ko Alahu akibaru k'a se to ye ko e bɛ seli
ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ala k'i sara an ka taa ɲininkali 22 ko ni mɔgɔ fatura olu fɛ yen nɔ k'a sɔrɔ silamɛ tɛ o janaja kɛyɔrɔ la k'u bɛ dumuni tobi u bɛ ko caman de kɛ dumuni in kɛrɛfɛ u bɛna minɛn dɔ bila ko ka wariw bila u kɔnɔ ko b'i di su ma an sarotɔ yalima a bɛ daga e ka fara o kan nin kɛwale in na wa a dumuni dunni an ye nin caman fɔ ka kɔrɔ an ye nin caman fɔ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ fatura aw silamɛ minnu ka surɔ a la ni se b'aw ye ko o don a kana to somɔgɔw ka tobili kɛ k'u dekunnen don ko aw ka tobili kɛ ka na di so kɔnɔ aw kana sɔn su somɔgɔw ka tobili kɛ o don aw minnu ye sigiɲɔgɔn ye ko aw ka jija ka tobiliw kɛ ka na di du kɔnɔ dudenw ka lafiya parce que hujini b'u kan ni min bɛ se dɛmɛ min na i b'o dɛmɛ kɛ min bɛ misi di n'o se b'i ye min bɛ malo di n'o se b'i ye min bɛ wari yɛrɛ di su somɔgɔw ma n'o se b'o ye kira ye nin bɛɛ sira di mais an sigilen su kɛnɛ kan ka yaala k'a ye dɛmɛ di fɛn tɛ bɛɛ kunna dɛ ayi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lajɛ Daramani ye joli di bafilatigi sera Musa ma o bɛna joli di sariya la o man ɲi dɛmɛ bɛ se ka kɛ i ka warini bila enveloppe kɔnɔ a di su somɔgɔw ma kɛnɛ kan n'o de ka di a fɔ ayiwa a ye nin minɛ ka di su somɔgɔw ma a ye nin minɛ ka di su somɔgɔw ma i ka warini bila enveloppe kɔnɔ n'o m'i diya yɛrɛ a b'i kun i k'a di dɔ ma nin di su somɔgɔw ma mais minɛntigi k'a fɔ a y'a di n'i yɛrɛ y'o cogoya lajɛ i bɛ dekun dɔ sɔrɔ a la kuma kɛra nin de kan a filanan kuma kɔrɔw de don mais ɲininkalikɛla ninnu ye kabakomɔgɔ ye anw tilala nin na an mɛnna ko ani ka dumuni kɛ dengundiyɔrɔ la ne hakili la silamɛya bɛ lafiya de ɲini silamɛya t'a kanu ka doni da maa si kun mais n'i bɛ se ka sama fa i ka dengundi la sama 100 fa o y'i ka ko de ye mais dengundi yɔrɔ la ko fɔ kafe de ka dilan ka di dengundikɛlaw ma o de ye haramu ye mais n'i bɛ se ka min k'o ye o y'i kungo de ye mais a kɛra an ka laada de ye fo fantanw kamana bɛ gan n'u ye den sɔrɔ a tɔgɔ bɛ da cogo di ne ye den tɔgɔ ja fɔ a ye a ka ca san 30 ye tɔgɔ da foyi tɛ den na a fɔ i teri dɔw wele i ka atelier kɔnɔ ye i ka machine y'i jɔ fɔlɔ i ka garage la ye i ka clé bila fɔlɔ i ka bitigi kɔnɔ ye a fɔ client k'u jɔ fɔlɔ a fɔ Amadu Daramani ayiwa n ye den sɔrɔ koyi cɛ don wa a ye kɛ géré n y'a tɔgɔ da Madu denkundi banna a banna denkundi wɛrɛ tɛ yen bilen o kumana i y'o kɛ minnu ye olu b'a fɔ n ka cɛ Ala ka den balo Ala k'a kɛ silamɛ ye Ala k'a nakanja u b'o f'u ye denkundi banna n ka mɛn silamɛya ka denkundi ma o banna pewu den kun bɛ di tan de mais an ka karamɔgɔw bɛ min kɛ o fana ka ɲi dɛ o ka ɲi ni misiri selila walima ka alimami wele ko a kana denkundi kɛ o fana ka ɲi dɛ parce que a b'a fɔ mɛlɛkɛw Ala ka mɛlɛkɛw n y'a kɛ géré ani adamaden minnu bɛ yan n y'a bɛɛ kɛ géré karamɔgɔ ye denkɛ sɔrɔ ko an ka tɔgɔ da Daramani ayiwa mɛlɛkɛw a ye k'an géré a tɔgɔ ye Daramani Ala ka Daramani balo a banna nin de bɛ fɔ suraka kan na o kumana n'a sera dɔ sɔrɔ ko lahawula an b'a la ko denw kun t'i don u bɛ suraka kan de fɔ e t'o mɛn u ti foyi fɔ ko Ala n b'i kan géré ani Ala ka mɛlɛkɛw a ye kan géré Madu den tɔgɔ dara karamɔgɔ a banna u b'o de fɔ suraka kan na n'u tilala sa u bɛ sɔrɔ bamanankan na ko a tɔgɔ dara karamɔgɔ diinɛ in ka nɔgɔn kojugu mais alimami min bɛna i ka denkundi kɛ
ni i bɛ saraka d'a ma o fana bɛ se ka barika don den la dɛ a b'a don a la an t'o kɛlɛ dɛ ayi hali ni ye ne yɛrɛ wele sini n bɛ taa ka t'i ka denkundi kɛ i mago bɛ suraka kan de la n bɛ taa fɔ i mana 200 di yan n bɛ dugawu kɛ den ye a ma ban o kumana a ye karamɔgɔw wele dɛ u ka dugawu kɛ denw ye mais a ka nɔgɔn kɔni a kɛlen ye kɔrɔ nin an ka taa ayiwa nin ye 22nan ni 23nan jaabi bɛ dilen ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa 24nan nɔfɛ nin ye muso dɔ de ye ko ale ka baarada bɛ u kɛrɛfɛ dugu dɔ de la ale bɛ to ka taa yen a bɛ na semaine kelen ko cɛ tɔgɔ in de y'ale wajibiya ko f'a ka bɔ baara in na n'a ma bɔ baara in na o tuma na a ka furu bɛ a da fɛ ko yalima ko dɔnni jalakilen don ale cɛ wa walima ale ka baara bɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ de la ale bɛ to ka taa yen a bɛ na dɔgɔkun ani dɔgɔkun ko cɛ in de ko f'a ka baara in bila sinon ko tiɲɛna ko ale se ka jɛni ye bon fila de bɛ ta o la sariya fɛ furu kɛtɔ n'a y'a dɔn muso ye baarakɛla ye ka baarakɛ muso furu ka jɛn n'a ka baara kɛli ye sariya la a tɛ se k'a dabila mais a bɛ se k'a dabila ni sariya min ye baara in kɔnɔ ni cɛ ye sikana yɔrɔ sɔrɔ muso la sikana min sabatilen don sikan b'a la dama tɛ dɛ fo a ka kɛ sikana wulibali ye n'o sɔrɔla muso la sariya la cɛ b'a fɔ a ka baara bila mais n'o ma sɔrɔ dun ni furu kɛtɔ bɛɛ n'a kan muso b'a ka baara kɛ a bi ko i bɛna o bali bi sariya t'i dɛmɛ o la dɛ muso b'a ka baara kɛ voilà ala sago ɲininkali 25nan nin ye an balimakɛ dɔ de ka ɲininkali ye ko ale banicinin an bɛ hakilini kɛ kuma fɔcogo fɛ ko a bɛ tulon kɛ hali a ma mɛn kɔsani na sisan a ka ɲamɛ kɛ ani muso tɔgɔ in a n'ale fa ye ɲɔgɔn tarapaso u ka du yɛrɛ kɔnɔ fa yɛrɛ ka du kɔnɔ ko fo ka fa jogun fa in de bɛ ka ɲininkali kɛ sisan den de bɛ ka ɲininkali kɛ ko ale fa ko yalima a bɛ daga ale ka dabalijugu kɛ cɛ in na k'a ta tiɲɛ wa silamɛya la yalima o bɛ daga walima o bɛ daga bon ça dépend ko fila de bɛ yen an b'o fɔ an bɛ segin a kan a kan bɛ ale banicinin dɔ cɛ dɔ de bɛ to k'i den ka gɛrɛ a la o kɔrɔ ye cɛ in b'i den ka taa fɔ banicinin ka so kɔnɔ a cɛ ka so ye ko ale fa ni cɛ in yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ gundo la sa ayiwa a ye cɛ dutigi bɔ k'a bin ka taa n'a yɛrɛ ko ɲininkali ye min ye u bɛ se ka dabalijugu kɛ kamalen na k'a ta tiɲɛ wa parce que u b'a dɔn bon sariya bɛ se ka min fɔ nin na sisan fɛn fila de don a ka gɛlɛn mɔgɔw ma mais wulibali don ala de ko a y'an da a ko wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq ala ko n y'a da mais n'i ye si di min ma n bɛ nagasili kɛ o ka dacogo la dɛ i bɛ girin ka wuli tuma dɔw la mais tuma dɔw la fo i k'i bolo di maa ma ni si sɔrɔla cɛkɔrɔba ni i yɛrɛ dɛsɛra e dun y'a dɔn muso min b'i kun ale ma diɲɛ ko o kɔ i b'a bila a wulibali don i b'a bila sariya y'o de ɲini n'i degunna o sira kan dɔrɔn parce que mɔgɔw y'a kɛ maloya ko de ye u ma se ka min faamu kunkolodimi bɛ maa minɛ kɔnɔdimi bɛ maa minɛ bana wɛrɛ bɛ maa minɛ wa kurusi jalalagosi fana bɛ kɛ mɔgɔ la fo an b'o de faamu i sɔnna bana o bɛ kɛ o tuma bana dɔ de don komi bana tɔw a dɔw bɛ furakɛ a bɛ ban mais a dɔw bɛ yen ni kɔrɔ nana n'a ye o furakɛ man di mais a y'a sɔrɔ muso dɔw bɛ kun hali bi u mako bɛ gɛrɛnna na sariya la i b'u sigi de ne sɛgɛnna
n sɛgɛnna kumana n b'a ɲin'aw fɛ ala kama n b'aw labila a ka taa furu sariya b'o de ɲini mais ni muso min ko a non ne ti taa furu wa ne bi kɛ i fɛ ten o y'o kungo ye o y'o kungo ye o kungo kɔnɔ maa wɛrɛ tɛ se ka ye o nɔfɛ n'o sabatira hali bi i bi jan kɔ k'a labɔ de yanni i ka t'i di dɔ ma o k'i ci k'i fɔ a fu i halala nɔfɛ jan kɔ a ka taa ne kɔni bɛ min dɔn o y'o ye jan kɔ a ka taa dɛ parce que ni e sɛgɛnna ka ban a labila n'i y'a to i ka so dɔ b'i blessé a nɔfɛ n'a ko a tɛ se ka sabali a labɔ so yɛrɛ de kɔnɔ n'a ko n tɛ taa i b'a fɔ i bɛ taa dɛ a ka taa o hɛrɛ de ka bon ka tɛmɛ a marali kan ale bɛ tɔɲɔ a bɛ fana tɔɲɔ an ka farafinya ma se ka nin de faamu wa nin de ye wulibali ye mais n'a kɛra an b'a kɛ maloya ko de nin ye maloya mun maloya mais bana bɛ ka mɔgɔw faga hôpital bɛɛ falen don mais bana ye minɛ o maloya bɛ min bana de don bana de don alors minnu mago b'a la n'u t'a sɔrɔ u tɔɲɔlen don u labila mais ni min ko n b'a muɲu a maa man kan y'o nɔfɛ dɛ tɛ maloya ko tɛ dɛ fo silamɛw ka nin de faamu maloya ko tɛ dɛ an kana mɔgɔw tun a ko n'i sɛgɛnna dɔrɔn sira di minnu mago b'a la ma maloya ko tɛ kɔrɔ bɛ na n'a ye bana bɛ na n'a ye dɔw ta bɛ furakɛ dɔw tɛ se ka furakɛ ni ça ne va pas don i bɛ labilali de kɛ k'i yɛrɛ ɲini e bɛ sutura i ye min labila o bɛ sutura mais cɛ kɔni mana na don i ka so i muso nɔfɛ fo ka taa si yɛrɛ bɔ ka bɛn ma fanga t'e la bilen ni mani ɲɔni ka ban i bɛ t'i jan a bɛ koko ta k'a ci i k'i yɛrɛ ɲini mankuso ye dabalijugu ko in kɔni ne b'a fɔ k'u kana dabalijugu kɛ dabalijugu man ɲi dabalijugu man ɲi dɛ maa o maa ka baara ye dabalijugu kɛ ye n'i yɛrɛ maa ye denw b'a ye dɛ dabalijugu kɛ man ɲi a kana dabalijugu kɛ maa si la a ye tɔɲɔnikɛla to yen ala b'a sara e tɔɲɔnikɛla to yen ala b'a sara ala k'i sara naam ɲininkali 25 ko dɔw ko kira fa n'a ba a b'u da tɛ da k'olu bɛ jahanama kɔnɔ ko a sɔli kɔni bɛ to ka ɲaga olu fɛ yen ko dɔw bɛ hadisa dɔw fɔ yɛrɛ ouais bon wabiyaw bolo olu ma dogo olu u bɛɛ tɛ dɛ hali wabiya dɔw ma fɔ mais wabiya général kɛmɛ o kɛmɛ 80 bɛɛ kɔni diɲɛ bɛ n'a ye ko kira fa n'a ba bɛ jahanama na subhanallah mais ne bolo nin t'an ka diinɛ dɔ ye silamɛya mago si tɛ nin na silamɛya mago bɛ min na e yɛrɛ bɛna taa mini o jɔrɔ sanji don wa a kɛra baara ye ayiwa silamɛya mago bɛ min na i yɛrɛ k'i ta jɔrɔ n'i y'o jɔrɔ o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye n'i ta yɔrɔ dɔn a banna kira fa n'a ba ta yɔrɔ o to yen mais an kɔni b'a dɔn u bɛ alijinɛ de la parce que kiraya ma na u ɲɛ na u ka ban u sara waati min kɔnɔ ani kiraya waati tɛ kelen ye u sara ka sɔrɔ kira minnu tɛmɛna olu ka kow tununa yanni kira kura ka na o ye fatara mɔgɔw ye sariya la olu ka ko bɛ ala de bolo u tɛ se ka juger voilà ala sago sago na 26 min tun bɛ ne bolo n'o ye an ye kelen sɔrɔ taba la yan sisan n'o ye silamɛmuso dɔ ye k'ale fa n'a ba ye chrétien ye u balima dɔw bɛ yen dɔw ye chrétien dɔw ye silamɛ yalima ko ni chrétien ninnu sara a kɛra balima dɔ walima u fa walima u ba yalima a b'i daga olu silamɛ u ka dugawu kɛ u ye wa muso dɔ de ka ɲininkali don u fa n'u ba bɛɛ chrétien nka u balima dɔw bɛ yen n'o ye fa ni ba balima den ninnu balima dɔw bɛ yen dɔw ye silamɛ dɔw ye chrétien ye yalima n'u fa chrétien fatura walima u ba chrétien fatura
a b'i daga olu silamɛw ye wa u ka dugawu kɛ u bangebaa ninnu ye. Ouais, bon, sariya ka baara la maa o maa tɛ silamɛ ye ni sara silamɛya bɛ se k'a ka nisɔngoya yira i somɔgɔw la mais a ti dugawu kɛ banbaatɔ ye kisili sira kan a t'o kɛ mais a kɔni bɛ ŋaniya ɲuman siri balolenw ye k'a yir'u la degun min b'aw kan an b'a partager an bɛɛ sen b'a la naam. Nabi ko ko nin yɛrɛ tun ye ɲininkali laban ye. Ansaru aw bɛ fo walahi san wulila mais cɛw filɛ musow filɛ bɛɛ filɛ san kɔrɔ ansaru min kɛra fɛ min man k'aw fɛ ala de ye nin k'aw ye nin ti kɛ yɔrɔ si n'a jamakulu ma wuli nin ti kɛ yɔrɔ si n'a fɛn ma dabila ansaru asara bɛ ala bolo aw ɲɔgɔn tɛ yen mais ala ɲɛ b'a la aw ɲɔgɔn tɛ yen mais ala ɲɛ b'a la ala k'aw mago ɲɛ ala k'aw sago d'aw ma ala k'aw nisɔndiya nin tɔnina maa o maa kan ni bana b'i la ala k'a ban a tɔnina maa o maa kan ni garisɛgɛ gɛlɛya b'i la ala k'a wuli ala k'a garisɛgɛ gɛlɛya wuli ala k'a bana kɛnɛya ala k'a siri tigɛ ala k'a jurumu ban a sanden gɛlɛya maa o maa sɔrɔ ala k'a kɛ seere ye lahara ala k'an fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا واقض حاجاتنا فرج همومنا واكشف همومنا واستر عيوبنا اهلك اعداءنا اللهم اهدنا جميعا الى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. فالحمد لله رب العالمين. baran kunchara ni chogayindi la an be Allah subhanahu wa ta'ala dili san wɛrɛ be ala bolo san wɛrɛ ani nin cɔgɔrɔba ɲuman an ka se ka ye nin kɛnɛ kan a ka se ka nin kɛnɛ ɲɛnɛmaya an ye ka si dama ka kɛnɛya dama ka wasa dama ka kɔrɔta dama an be Allah subhanahu wa ta'ala dili o kelen ala ka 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 denbaya bɛɛ lajɛlen ye wa ala ko o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye nin kun ye an ye don ɲumana Madar Sherif la kɔnɔna ka bɛn septembre kalo tile 7 ma san 2025 don ɲumana mawludu dɔgɔkun kɔnɔ ɲiningali ani jaabi kɛnɛ min bɛ sigi o de kun ye nin ye ala sɔnna ma ɲina ɲiningali 27 de kun bɛ yen Sherifkɛ ye a bɛɛ lajɛlen danatigɛ kelen kelen i n'a fɔ aw bɔra k'a lajɛ cogoya minnu na an b'a ɲini ala fɛ a ye duwawu minnu don an ye ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw bila yan والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيهم ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم